Nimga ima sora caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri 2 TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. N b'a fɔ yan ko nin ye a kuma selen ye. A bɛ daminɛ ni jamana ɲɛmaa Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka Kayi mara taama ye min kɛra octobre kalo tile 17 tarata tɛmɛnen. Min sen fɛ jamana ɲɛmaa ka baara bolodalen min bɛ wele ko programme présidentiel d'urgence sociale o ye nɔbɔ Kayi kɔnɔ barisabu ka d'a kan Kayi jiko bɛna sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya yɔrɔ min njɔra ni a bɛna dɔ fara Kayikaw ka ji dita hakɛ kan. O kurubo nkarila jamana ɲɛmaa fɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita o tɛmɛnen kɔfɛ Danemark jamana ka bilankɔrɔ kɛsu min fɛnɛ bɛ yen. O bilankɔrɔ kɛsu nafolo kɛra sababu ye ka min ye baara caman ɲɛ k'olu dangɛnɛmaya jamana ɲɛmaa ka fɔ la a bɛ ka dantigɛli in kɛ an ka maa minnu ka kuma galamani na Kayi kɔnɔ o ye Amadu Jara n'a ka jatala Ibrahima Kulibali. Maa min ye ji di ma a b'a fɛ ni ka kisi dɛ foyi man jugu ka ji jugu bɔ n'a donna i kɔnɔ fɛn o fɛn mana don kɔnɔ na o kɔni o ka gɛlɛn dɛ. Bana caman bɛ yen a b'an ka denmisɛnninw b'an bolo k'a sɔrɔ o ka dɔgɔ an kɔrɔlen a b'an tɔɔrɔ a bɛ bɔ ji la donc ji min ta ɲuman o ye saniya de ye o ye kɛnɛya de ye ni Ala y'o d'an garisɛgɛ la ni Ala y'o d'an ma an ka Ala subahanahu wa taala barikada o ye hɛrɛba de ye k'a fɔ an bɛn'o kɛ bi wula in na alhamdulilayi. N bɛ dɔ kɛ Maliki fo a n'a ka baarakɛlaw hakili tɛ minisiri o président b'a fɔ premier ministre b'a fɔ ni minisiri min kunna ka di ye Ala b'o kɛ tulo kunnandi ye a b'a lamɛn ni min kunna man di min ka d'a ye a b'o kɛ président ye min fɔ a t'o kɛ o bɛ laban mun na a bɛ gɛn c'est clair. C'est clair. Ne mana tulonkɛ kama o ne mana ka mɔkɛ maliyɛnw na o n nana ka maliyɛnw mago ɲɛ ne i bɛ dɛmɛ k'o kɛ a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ i tɛ dɛmɛ k'o kɛ i bɛ to yen mun na donc ne ye baara kɛ Ala y'a kunnadiya k'a kɛ tulo kunnandi ye an ka dugawu k'a ye ale ni tɔw bɛ Ala k'u tulo yɛrɛ k'u tulo kɛ tulo kunnandiw ye k'u ka baara ɲɛ bolo. Min kɛra Kayi yan a ma kɛ ni an kelen ka fanga ye jamana dɔw y'an dɛmɛ o yɔrɔ la jamana min tɔgɔ ko royaume du Danemark o ka lasigiden sigilen bɛ yan n b'a fɔ ka waleɲuman dɔn maa min b'i dɛmɛ i ka gɛlɛya la ka a nɔgɔya i ye ka jiko nɔgɔya i ye fo miliyari 12 o tɛ dɔrɔmɛ ye dɔrɔmɛ 12 ye dɛ donc ka royaume du Danemark fo k'u waleɲuman dɔn anw bɛ ni ɲɔgɔn coopération de fɛ min b'an bonya min b'an danbe dɔn min b'a dɔn diɲɛ na an kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ de gɛrɛbɛ ko tɛ o an tɛ gɛrɛbɛ kɛ o Ala ye dɔ nɔgɔya e ye a ma nɔgɔya ne ye n'i bɛ ko dɔn n'i ye ne dɛmɛ o kɔrɔ k'i b'i yɛrɛ dɛmɛ n y'o fɔ n ko an bɛ min na bi gɛlɛyaba ye min na n'a b'a fɔ ko lutte contre le terrorisme anw b'a la diɲɛ bɛɛ de ye o ka tuguni anw ka Sahel kungo in anw ka Sahara ye mɔgɔ ninnu ka tɛmɛyɔrɔ de ye u ka kɛlɛdegeyɔrɔ de don ni anw ma dɛmɛ k'u kunbɛn n'u tilala na a b'i n'a fɔ i ye baraji dilan a digi cira ji bɛ woyo a bɛ s'u ma dɛ n y'a fɔ New York Nations Unies la n bɛ segin a kan k'a fɔ an t'a la an yɛrɛ an b'a la diɲɛ bɛɛ de ye donc bɛɛ ka kan k'an dɛmɛ o baara la a tɛ i n'a fɔ an bɛna yala ka taa an bolo jɔ ka gɛrɛbɛya kɛ an b'i ka baara de la n'i ka kɛw n'i bɛ ko dɔn i yɛrɛ de mabɔ yɔrɔ don i b'an dɛmɛ. Kayikaw fɛ hali bi octobre kalo tile 17 jamana ɲɛmaa da sera a ma Kayikaw ka pont 2nan min bɛna jɔ Babolo sanfɛ Babolo min bɛ wele ko fleuve Sénégal
anno chete teme samvla ka bli amawla doniya ka fo o brigade volo walikile dabadanya folo olu kera kerengere ne nyana po ere dayoro la ne oye kamankule ye komankule be kerengere ne nyana awa dembaya sigida dila ya nafolo mu mina do adafe cheva wari miliyari bisaba ane miliyari wolobla anga tamadu nga fola ne oye Amadou Jarana ka jatala Ibrahima Kulibali Samba kele ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ni bi kɔnɔntɔn ni wolonwula juin kalo waatiw la ka sanga ni an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka minisiri ɲɛmaaya ye Kayi marabolo babili fɔlɔ o jɔli baaraw dangɛnɛmayara yen nɔ san 10 o kɔfɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka jamana ɲɛmaaya kɔnɔna na a filɛ nin ye Kayi marabolo kɔnɔ kokura ni ka t'i ɲɛda Kayi marabolo babili filanan jɔli baaraw kan o waleya min ni o kɛra an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ ka ɲɛsin pɔn jɔliw baaraw lawaleyali ma Kayi marabolo kɔnɔ o be fɛn min sɛbɛntiya o y'a ka kunkilenna de ye ka ɲɛsin duguw kalani ma ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi mara babolo filaw olu kalani ka bila ɲɔgɔn na ni sirako nɔgɔyali pɔnkura min ni o baaraw be senna Kayi marabolo kɔnɔ bi a jɔkundama be t'i jɔ fo mɛtiri 532 la a kɔnɔna bonya fɛrɛ o be t'i jɔ mɛtiri 26 la musaka min ni o kan ka don pɔn lagilani dafɛ o be t'i jɔ an ka sefa wari la fo miliyari 37 la o nafolomugu nunu a bɛɛ lajɛlen bɔra Mali jamana wagandenba yɛrɛ de kɔnɔ nin pɔn filanan min ni a kun makɔnɔnen don Kayi marabolo kɔnɔ kosɛbɛ a bena kɛ sababu ɲuman ye ni ka taa ni ka segin nɔgɔya Kayindi ani Kayi ni ɲɔgɔn cɛ cakɛda minnu ni pɔn baarali a n'a jateminɛli n'a kɔlɔsili baaraw kalifalen be minnu na o ye Soma Frek ani Sira SA de ye baara nunu bɛɛ lajɛlen kan ka dangɛnɛmaya ni ka kun cɛ ka bɛn kalo 24 de ma n'i ye samiya waatiw bɔ a la a be bɛn san 2 baara de ma cakɛda nunu olu ye hakilisigi di k'a fɔ ko baara nunu bɛɛ lajɛlen bena kɛ fo k'a ɲa ka kɛ dususumako ye an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a taalen ɲɛda babili filanan in jɔli baaraw kan a ye hakilisigi di bɛɛ lajɛlen ma pɔn jɔliko la pɔn nafa min ni a bena se Kayi marabolo ka denw ma baara in dangɛnɛmaya kun ye o laɲini de ye jamanakuntigi bolo sira minnu be Kayi marabolo pɔn filanan in kan o faralen ɲɔgɔn kan o be t'i jɔ kilomɛtiri 17 la o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ɲɔgɔn kɔnɔba ye pɔn sanfɛla la ko degun bena bɔ a tɛmɛbagaw ma kosɛbɛ an ka jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka kɔrɔfɔw senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min be tali kɛ an ka Mali jamana a duguw kalani na ka bila ɲɔgɔn na ko baara fosi tɛ kɛ o kɔnɔna na min ka bon o ma jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita n'a ka jamakulu u kɛlen kɔfɛ ka t'u ɲɛda babili filanan in jɔli baaraw kan fɛn min makɔnɔnen don sisan o ye k'a fɔ baara nunu bɛɛ lajɛlen ka se ka dangɛnɛmaya ka teliya a kow bɛɛ lajɛlen ka kun cɛ ka ban pewu ka bɛn ni waati kofɔlen ye walasa u ka se ka kɛ nisɔndiyako ani jigisigikoba ye Kayi marabolo ka denw bolo an ka jamana sanfɛ kiribulonba Cour suprême ye maa 22 bisimila minnu bolo bena don cɛw la Cour suprême bina k'u ka maa 22 nunu na sababu ye kɔrɔlenw ye aya kutani kɔnɔntɔn be olu ye kuraw ye baara nunu kɛra Elhaji Ibrahim Boubacar Keita min ye jamana kiritigɛlaw ka ɲɛmaaba ye o ka yamaruya kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ kiribulonba Cour suprême ɲɛma Nuhum Tapili kun bɛ kɛnɛ ka ka taa se minisiri ɲɛma Ablaye Idrissa Mayiga n'a ka minisiriw caman mɔ maa sabaw minnu ye kɔrɔlenw ye ni olu ye dalaka ta ka tɛmɛ olu sina ka wele ka u sigiyɔrɔ jira u la kiribulon kɔnɔ u be se ka bisimila a kɔnɔ cogo min o maa sabaw ye Burama Kulibali ale kɛra section judiciaire ɲɛma ye Wafi Ugadeyi ale kɛra procureur général ye Cour suprême na ani Tamba Namori Keita ale kɛra premier avocat général ye ni maa saba nunu avocat général min wele ko Mohamed Sherif Kulibali ale ye i da don maa nunu u ye baaraw minnu kɛ ka jɔyɔrɔ minnu fa ka tɛmɛ yani u kana bisimila minɛ Cour suprême kiribulon kɔnɔ a ye da don la ka jira k'a fɔ maa bɛɛ maa la u la olu dɔw yera diɲɛsɛrɛgɛ naani bina k'u ka jɔyɔrɔbaw la o maa dɔ ye Wafi Ugadeyi ye farafina tɔnba Union africaine ka kiribulon min nsigilen kun do senga Senegal faba la Dakaru ka ɲɛsin Cadikaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Hissène Habré ka kiriw jalatigɛli ma Wafi Ugadeyi nga fɔ Wafi Ugadeyi ale kun ye o kiribulon ɲɛma ye maa nunu walawalali caman kɛra u kun nka maa sabaw sɔrɔla ka wele u ka taa bisimila minɛ u sigiyɔrɔ la jamana sanfɛ kiribulonba Cour suprême kɔnɔ avocat général a ka kɔrɔfɔw la a y'i da don kiribulonba in ni o ye Cour suprême ye nafa min bɛ a la jamana kɔnɔ jɔyɔrɔ minnu bɛ a la a ka baarakɛtaw ye minnu ye a ye caman fɔ olu la a y'a jira k'a fɔ kiribulon don min ka baara dɔ fɛnɛ ye ni kiri jalatigɛra ko kiri jalatigɛ cogo ma diya i ye a y'a k'a lajɛ
ni ka wele bila a mɔ min bɛ se ka to segin bɛ se ka kɛ i ka kiiri ka o yɔrɔ do o tɛmɛnen kɔfɛ min ye ayiwa kiiri wele ale ma se ka jalatigɛ ale ka baara ɲɛsinnen don a jalatigɛli ma o kama ko cour de cassation fɔ ka taa se aya min ye kiiribulon minnu ni olu bɛ a duguma olu ye kiiri kɔrɔw minnu ndigɛ ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔla o duguma kiiribulon ninnu gɛn bɛ ka sariyaw bɛɛ lajɛlen matarafa u ka kiiriw jalatigɛtɔ a ko cour suprême ka baaraw bɛɛ lajɛlen bi ɲɛsin o fɛnɛ mɔ maa tan ni kɔnɔntɔn minnu bɛ yen nɔ ni olu bolo don dɔ don ca la olu caman ye kɔrɔsigiw ye conseillers cour suprême na ani avocats généraux an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sɛbɛnfura ɲɛnabɔba min bɛ kiiribulon kɔnɔ ni o ye greffier ye o ye a lajɛ ka u ka sigili dantigɛlikanw lase u ma o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Ugadeyi ye ni o ye Wafi Ugadeyi ye ale min kɛra procureur général kura ye ale sɔrɔla ni ka min ye maa tan ni kɔnɔntɔn ninnu ye u ka lahalaw k'i da don o la k'o walawala u tɛmɛna siraw minnu fɛ u ye kalanw minnu kɛ baara nasiraw kan u ye jɔyɔrɔw minnu ta ka caman fɔ olu la jamana lapasabaw ka jɛkulu ni o ye ordre des avocats ye o ɲɛma batoni ye o sɔrɔla k'a jira k'a fɔ u bɛ ka dalaka min da nin ye nafa min bɛ a la jɔyɔrɔ min bɛ a la u ka baaraw la ale y'i da don la ka o walawala o tɛmɛnen kɔfɛ sa yɔrɔ min ni o bɛ wele ko je le jure ni u b'u jɔ k'o tɛgɛ kɔrɔ ta ka dalaka ta ni jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita bi o dantigɛli kɛ u kama ko prestation de serment jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita sɔrɔla ka o dantigɛli daminɛ wali kelen k'o gafe kalanni daminɛ o gafe kɔnɔ kuma ye fɛn min ye i bi dalaka ta k'a fɔ i bilatɔ filɛ nin ye baara min na i bi a kɛ ka se a da la aya ka sɔrɔ i min ni dɔngɔ kɛ a baara la jamana sariya sunba labatolen o tɛmɛnen kɔfɛ gundo min bɛ a baara kɔnɔ i bi jija k'o gundo fɛnɛ labato ni ka lajɛ aya kiiribulon a kan ka kiiriw minnu jalatigɛ k'a fɔ k'i bi bɔ kiiribulon kɔ kan aya ni ka taa kɛrɛfɛ kuma wɛrɛ kɛ a ko kunga aya ko o fɛnɛ tɛ bɛn i ka baarakɛtaw la aya ka laban ka dalaka ta k'a fɔ i na baara kɛ tilennenya ani ladiriya kɔnɔ maa tan ni kɔnɔntɔn sɔrɔla k'u bolo kɔrɔta k'a fɔ ko u jɛna ni a ye o ye je le jure ye yanni jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ka aya kɛnɛ kuncɛ a ye a ka nisɔndiya jira k'a jira k'a fɔ ale bilama a bɛ se ka fɛn min kɔni fɔ o ye danaya min dalen filɛ nin ye nin maa 20 ani maa 2 ninnu kan u bɛ se ka danaya in minɛ fa cogo min na a ko barisabu ka da ka kiiri jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana bɛnkan fanga kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita y'a jira k'a fɔ ale min ye jamana ɲɛma ye ni a ye kiiritigɛlaw bɛɛ lajɛlen la ɲɛma ye a ya minɛnw ni a ya fɛɛrɛw ka ɲini k'o bila sariya ka bolo kan min bɛ se ka to jamana kiiri bɛ se ka kɛ kiiri jɔlen ye ko o ye jamana ɲɛma ka baarakɛta ye. Diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI ɲɛmaamuso Fatou Bensouda Mali faaba la Bamakɔ a ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dɔ bɛna dayɛlɛ Mali jamana kɔnɔ ka ɲɛsin hadamadenya hakɛ buruja walew mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali surasiya bina k'u kan ko barisabu ka da ka Amerikikaw ka hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu min bɛ wele ko Human Rights Watch o ye a jira ka gafe dɔ la kɔsada in na k'a fɔ Mali lakana tigilamaw gɛnna kɛ ka hadamadenya buruja wale boloda bamaja wale kɛlɛli senfɛ jamana caman ye yanfanw fɛ aya ko ɲankuma yɛrɛ ko dingɛba dɔw dogolen na ye min ni mɔɔw bɛɛ kɔnɔ nka Fatou Bensouda fɛnɛ ma fɔ k'a dogo a ko ale yɛrɛ ka se Mali jamana kɔnɔ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli bɛ dayɛlɛ Mali jamana kunkan ka ɲɛsin ko in mɔ ko Mali jamana ɲɛmaw yɛrɛw de kɛlen ka hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu Human Rights Watch ka gafe ye u ye wele bila mɔ ko k'a lajɛ ka na Mali jamana kɔnɔ n'o y'a sɔrɔla hadamadenya hakɛ buruja wale bolodan bɛ fa min fɛ Mali lakana tigilamaw fɛ o kow ka sɛgɛsɛgɛ Fatou Bensouda a ye a jira k'a fɔ bibi in na Mali jamana kɔnɔ bamajiya wale nasira kan bamajima dɔ kɔni sɔrɔ bɛ Mali jamana denw na wale kelen Mali bamajimaw na min ka kiiri jalatigɛla diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI la ni o ye Ahmad Al-Faki Al-Mahdi ye a ko maa wɛrɛw minnu bɛ bamajimaw la ni olu tan bɛ ka dangɛ ko do bile jɛnya a sebali tɛ u ma sɔrɔ don min na a y'a k'u fɛnɛ na sama ka se diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI la ni ka u ka kiiri jalatigɛ san 2012 Ahagel Hawk Mali lakana tigilamaw minnu fɛnɛ bɔnɛna u ni na bamajimaw fɛ Fatou Bensouda a ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ dayɛlɛ ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma maa o maa de bɛ yen ni dɔnko bɛrɛ i bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na min bɛ se ka to k'u bɛɛ lajɛlen bɛ dan kɛnɛmaya ko o n'a kɛ diɲɛ seleke naani setigi
Matigi jamana ka kiri bloc pénal international CPI ka barakɛtaw dɔ ye a tilalen kuma na minisiri min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ ni a ɲɛsinnen don kiri ko ma Maître Mamadou Ismaïla Konate o y'a yira k'a fɔ Mali jamana ni CPI ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya bɛ se ka jateminɛ ka kɛ misali ye diɲɛ kɔnɔ ko barisabu ka d'a kan hadamadenya hakɛ buruja wale ko ta fa kɔni fɛ min ye Mali jamana kiri ye a kɛn bɛ ka sɛbɛkɔrɔ kɔn a ko tiɲɛ don hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu bɛ jɛkulu la olu dɔw kɛn'a kɛ ka Mali jamana ka bolongɔniden ɲɛsin a mɔ a lakana tiginamaw k'u kɛn'a kɛ ka hadamadenya buruja wale boloda a ko nka k'a bɛ fɛn min gwɛlɛya Fatu Bensouda mɔ a k'i gwɛlɛya cogoya bɛɛ lajɛlen a ka Mali lana in senfɛ Mali lakana tigilamaw ka ɲɛmaya so hiérarchie militaire a k'a lajɛ ka kumaɲɔgɔnya don ani olu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ baara kɛ cogo min na kɛlɛ kɔnɔ a ka se ka caman faamu olu ka walawalaliw la Maître Mamadou Ismaïla Konate a ye a jira k'a fɔ Mali jamana kiri ani CPI u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ kɛ sababu ye ka min ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen k'u nɔgɔya ko barisabu ka d'a kan kurungɔnɔma bɛɛ lajɛlen sago de ye batigɛ ko ɲuman ye bamanjiya wale kɛlɛli o bɛ se ka boloda cogo min bɛ se ka to Mali jamana bɛ se ka kɛ hakɛ jamana ye a ko laɲini y'o de ye Maître Mamadou Ismaïla Konate sɔrɔla ka jira k'a fɔ Mali jamana minisiri min ni o ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ ani jamana fangabondaw doni ma bɛrɛ la Maître Kasum Tapo kuma min na ni a mɛnna Mali maa ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ hadamadenya hakɛ labasa jɛkulu Human Rights Watch ye a jira k'a fɔ Mali lakana tigilamɔgɔw kɛn'a kɛ ka hadamadenya buruja wale boloda a y'a ko a kɛra fa min fɛ ko Maître Kasum Tapo wulila ka se o yɔrɔw la ka taa ɲɛɲiniw kɛ a ko bibi in na a bɛ wajibiya Mali maa ɲɛmaaw ma u k'a lajɛ ka hadamadenya yɛrɛ hakɛ ka a tɔpɔtɔ ko barisabu ka da ka min ye a burujali ye ko n'i y'a boloda a kɛra Mali faaba ye Bamako ko maa b'i to Sénégal faaba la Dakar k'a kunkan mɛn o cogo kelen fana don i b'i to Burkina faaba la Ouagadougou k'a kunkan mɛn haka ja diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la ko dogo ta tɛ ko dogo cogo tɛ la Maître Mamadou Ismaïla Konate ani Fatu Bensouda u bɔtɔ kuma na u bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u ka hakilinaw ye kelen ye ka se ka hadamadenya hakɛ ka a tɔpɔtɔ. Diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso jamana 15 Conseil de sécurité taamaden dɔw bɛ Mali jamana kɔnɔ min ɲɛmaya bɛ François Delattre bolo Faransi jamanaden do lasigiden do diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ Faransi jamana tɔgɔ la wa Conseil de sécurité ɲɛmayaso min bɛ munumunu jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ Faransi jamana de bolo François Delattre n'a ka taamadenw u ni Mali maa ɲɛmaw sigira ka baara ɲɔgɔnya dɔw boloda u ni ɲɔgɔn cɛ min senfɛ u y'a lajɛ ka jateminɛ kɛ lakana yɛrɛ binaku ka cɛcɛ kana jamanaw na ni Mali bɛ o kɔnɔ na ni ɲɔgɔngunbɛ in bɛ kɛ sababu ye ka se ka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu da bɛ Mali lakana kunkan kuma na ani farafina cɛcɛ kana lakana ni ko u ka se ka lajɛ fɛɛrɛw minnu ni olu bɛ se ka sigi sen kan ka olu fɛɛrɛw boloda min bɛ se ka to lakanabaliya bɛ se ka kɛlɛ an ka cɛcɛ kana jamanaw na Ablaye Diop minisiri min ɲɛsin bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ale ko ni ɲɔgɔngunbɛ in bɛ kɛ sababu ye a gwɛlɛya min ni o bɛɛ ko in na ni a gwɛlɛya ɲɛ ka misɛn fan filaw bɛɛ lajɛlen ka se k'o dɔn diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité u ka se ka bɔ o ko kalamaw tɛmɛnen kɔfɛ Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ kɛn bɛ ka cɛsiribaw ni wulikajɔw minnu fɛnɛ kɛ min bɛ se ka to basigiw bɛ se ka boloda Mali jamana ni sɛsɛkana jamana tɔw kɔnɔ a y'a ko Conseil de sécurité a nanen Mali jamana kɔnɔ a y'a mɛn da ye mɛndigila ye ko u na faamuya caman sɔrɔ o la a ye a jira k'a fɔ ale dan bɛ a la k'a fɔ Conseil de sécurité ni o ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso in ye ka fara Mali jamana kan ko bɛɛ lajɛlen ka yeta ye fɛn kelen de ye o ye fɛn jumɛn ye jamana cɛncɛkana jamana ninnu bɛ se ka basigi cogo min François Delattre ni o ye Faransikaw ka maa ye maa min bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ Faransi jamana tɔgɔ la ni ale ye taamadenw na ɲɛkun ye a ye a jira k'a fɔ olu ka ɲɛmaaya diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies Conseil de sécurité ɲɛmaaya la a y'a ko u kɛn bɛ k'u bolongɔni de sinsin wali kelen u kɛn bɛ k'u sɔɔni sinsin fɛn min ka k'o gwɛlɛya o ye farafina sɛsɛkana jamana 5 Mali Mauritanie Burkina Tchad ani Niger kɛn bɛ ka kɛlɛbolo ko min dabali tigɛ G5 Sahel a y'a k'u ni maa o maa sigira setigi jamana na u kɛn bɛ ka u sinsin o de ka bɛ se ka dangɛnɛmaya ko barisabu ka d'a kan ko wajibi don fɛɛrɛw ka sigi sen kan min bɛ se ka to jamanaw minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛbolo bɔ ka bamajiya wale jugu tigilamaw kɛlɛ ko olu ni dɛmɛ ka kan a ko olu ka ye cogo ye fɛn min ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ MINUSMA ani G5 Sahel kɛlɛbolo bɛ ɲɔgɔn dafa de o tumana ko u tɛ taa ka ɲɔgɔn don Cɛna Kulibali ni o ye Mali minisiri ye min ɲɛsinnen don surasiya ma ale y'a jira k'a fɔ
min ye a ya G5 Sahel kɛlɛbolo dɛmɛni ye ko ani kɛli ka kan ko barisabu ka da kan ko a bɛ ka bamajiya wale de kɛlɛ ko tumana ko ni ye bamajiya wale kɛlɛ cɛcɛ kana jamanaw kan ko o yi kɛlɛ ka kɛlɛ diɲɛ de kɔnɔ an ma ladɔnniya k'a fɔ diɲɛsirigɛnna ni tɔma Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité taamaden ninnu u ka nin dama in bɛ taa kunjɛ kuma min na o ni a ya minisiriw bi ɲɔgɔn sɔrɔ Mauritanie faba la Nouakchott farafinna cɛcɛ kana jamana duuru minisiriw minnu ɲɛsin bɛ u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw ma o tɛmɛnen kɔfɛ Algérie bɛ nka sɛbɛ waleli jateminɛ jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ u ni olu fana bɛ kuma ɲɔgɔnya dɔw fana kɛ. Nin de fana b'an sɛnsɛn ka don bɔlɔnfuranjɛ kɔnɔ bɔlɔnfuranjɛ min ɲɛsinnen don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ma ni an bɛ o ta ko 23 na min denfaya tun bɛ ka di Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madana Haidara ma. Sotelma Malitel cakɛda do jakulu min bɛ a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna ni o ye baarakɛlaw minnu bolo bɛ cala bi ani minnu dan bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu faralen ɲɔgɔn kan u kama ko comité des actifs et à la retraite de la Sotelma olu ye a y'a bolo mɔnɔbɔ kɛ ni ka hadamadenya dɛmɛ dɔ ta alamisa don octobre kalo tile 19 ka an balakaw sɛgɛrɛ an balakaw minnu bɛ yen nɔ ni u gɛrɛsɛgɛ kɛra sugunɛbɔnbana ye point G lapitani nzo la min ye saniya minɛnw ni finiw ye o taara ka di u ma point G a y'a point G lapitanizo ɲɛma danga yɛrɛ kun bɛ a kɛnɛ ka Tata Touré ani Ibrahima Kulibali ka taa se Samba Tarawele ma olu ka ɲinini kadra kɔnɔ u ye min lase an ma. Sotelma Malitel musolaka minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka fara a muso baarakɛlaw kan u ka jɛkulu ye yirali kɛ kokura u ka ŋaniya ɲumanya waleyaw la ka ɲɛsin u mɔgɔɲɔgɔnw ma ni commandtaxi fini 300 dili ye safinɛ carton 60 eau de javel biton 100 safinɛji biton 100 fo ka taa se finiw ma ni Malitel yɛrɛ jaw gosilen b'a sanfɛ. Nin waleya in kɛra ka ɲɛsin musolakaw de ma minnu n'olu garizɛgɛ donna bana la n'an b'a fɔ a ma fistule n'o ye sugunɛbɔnbana ye n'u sigiyɔrɔ yɛrɛ bɛnnen don point G kɛnɛyasoba ma yɔrɔ la yɔrɔ min n'a bɛ fɔ a ma Centre Oasis ni dɛmɛ in bɛ don Sotelma Malitel ka cakɛda politique sociale kadara kɔnɔ ani ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kadara. Nin kalo in a bɛ fɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo de donc gouvernement y'a instauré san o san nin kalo in na dɛmɛ bɛ kɛ mɔgɔ minnu n'a ka kan donc Sotelma fɛnɛ ka dɛmɛ hukumu la an ye hôpital du point G muso dɔw banabatɔ dɔw suganti donc o bɛnna aw de ka Centre Oasis ma donc san o san an bɛ na ka na bonyamasegin kɛ donc n'an nana an bololankolon tɛ na direction kɔni bɛ dɛmɛ don hôpitaux caman na donc i n'a fɔ ɲina u ye hôpital du point G u ye rɛndimi bana u y'o appareil di ani ni sindimi bɛ muso minnu na olu mana o jata appareil min b'o traité u y'o fɛnɛ di donc an fɛnɛ ko san o san komi an y'a don an ka programme na an bɛ na Centre Oasis la ka na dɛmɛ don muso banabatɔw la. Mɔgɔ kumana ni kɛnɛ in kan u y'a yira k'a fɔ ba kan ka don nin waleya ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la cogo min na mɔgɔw bɛ se ka kunnafoniya ani k'u lafaamuya walasa nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw u bɛ se ka kɛ badabada ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sugunɛbɔnbana min filɛ nin ye bana tɛ bana min n'a bɛ jate mɔgɔ wɛrɛ fɛ wa a bɛ furakɛ ka ban a furakɛlen kɔfɛ yɛrɛ a tigilamɔgɔ bɛ se ka bange kɛ i n'a fɔ musolaka tɔw. Nka bana in a bɛ se ka furakɛ ka ban n'a furakɛ ka ban a tigi ni cɛ bɛ se ka jɛ a bɛ den sɔrɔ mais a jigintɔla de sa a tɛ jigin dugumala ye f'a ka opérer césarienne ye bon minnu ma kɛnɛya ni u sugunɛbɔnbana b'u la u bɛ se ka jɛ u cɛ fɛ ni cɛ ma ɲugu u la u fana bɛ se ka kɔnɔ ta u bɛ se ka jigin n'u bɛ jigin a tɛ kɛ ni dugumala ye o opérer de césarienne an kɔni ta y'o de an kɔni ta ye furakɛli taabolo ye mais service social bi yan olu ye fɛn wɛrɛ ye ka réinsertion sociale k'a fɔ k'a tigi cɛ y'a bila somɔgɔw banna na dugu yɛrɛ banna a tigi la a tigi bɛ na yan n'a tigi kɛnɛyara an bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɛ pour que a tigi ka se ka bololaminɛ yɔrɔ dɔ sɔrɔ yɔrɔ bololabaara fɛn dɔ kɛ n'a kɛnɛyara a ka to ka so a ka se ka fɛn k'a yɛrɛ ye. Point G kɛnɛyaso ɲɛmɔgɔ danga a ye foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin Sotelma Malitel muso baarakɛlaw ma olu minnu yɛrɛ kɛra sababu ye ka nin waleya ɲuman in sigi sen kan
ka daa kan nin tɛ u siɲɛ fɔlɔ ye u ka ŋaniya ɲumanya wale in na ka ɲɛsin musow ma sugunɛbɔnbana kɛra musolaka minnu garizigɛ ye ka sɔrɔ u ka laɲini tɛ. An bɛ Sotelma Malitel musow fo ni initiative in na a diyara an ye fɛn min don a ma bala an na parce que ni y'u san damadɔ ye u bɛ na an fɛ yan Pongé ka na an ka muso minnu kɛra garizigɛ kɛra sugunɛbana ye ka na dɛmɛ k'u ye dɛmɛ d'u ma o bɛ taa fini na a bɛ taa safinɛ na a bɛ taa eau de javel la n tɛ se k'a bɛɛ fɔ yan micro in na mais dɛmɛ in vraiment san o san an kɔni u b'an nisɔndiya ni nin ye an b'u fo an ka duwawu don b'u ye nin ye fɛn min ye tan an bɛ a deli u fɛ hali bi Ala ka fanga don a la ka ɲɛta d'a ma hali bi. An y'a ka bonya ye bonya diyara an ye san ɲɔgɔn caman an ka jɛ an kɛ ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen kan nka yɛrɛ bi fɛn min y'a to sanuya mansin sɔrɔla ka di jamana ma a ka d'an ye fana nin fana mansin ka sɔrɔ ka di anw ma walahi a ka d'an ye fana nin fana ta mansin kɛ sɔrɔ k'an ka dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ banabagatɔ anw sɛgɛla an yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔw sɛgɛla don o don a ye hɔn a fana ka d'an dɔn an fana k'a fɔ dɔw ma k'u kɛ hɔn a ka sɔn a ka d'anw ye nka an yɛrɛ bɛ fɛ ka kɛnɛya ɲini Ala fɛ ka bɔ yan ka hɛrɛ kɛ dɔw fana ye. Nin ɲɔgɔn dɛmɛ waleya min kelen filɛ nin ye ka ɲɛsin nin musolaka ninnu ma a bɛna kɛ waleya ye u bolo min bɛna kɛ jigisigi koba ye u bolo u ka don o don waleyaw la wa u tɛna miiri bilen k'a fɔ olu ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ kɛrɛfɛden na sanga ani wagati. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Niger jamana kɔnɔ sanfɛ kalanso 8 ɲɔgɔnna lakɔli karamɔgɔw ye a jira k'a fɔ u bi wala sɛmɛ u ye baara in kɛ ka bɛn ni alamisa octobre kalo tile 19 ye wa min ye sanfɛ kalansow ye u bɛɛ lajɛlen donna ko in dafɛ ni ka wala sɛmɛ nin bɛna ka siɲɛ sabanan de ye min ye sanfɛ kalansow ye u ka jɛ ka baara bila. Sanfɛ kalanso 8 ɲɔgɔnna de don a min ye gwɛlɛya ye a bɛ fa min fɛ o ye tɔrɔmɔɲɔ minnu ni o bɛ di u ma ni u ka hakɛ don o tɛmɛnen kɔfɛ kalo dɔw kalo saraw fɛnɛ sɔrɔn dɛ u fɛ ka bɔ jamana ɲɛmaw yɔrɔ a bɛna kɛ gwɛlɛyaba ye lɔkɔlidenw ma barisabu ka da ka tile 11 wala nata k'u dan n'a fɔra ko k'o gɛn k'o minɛ a baara bɛ sɔn ka gwɛlɛya u bolo nka minisiriso min ɲɛsinnen don kalanko ma o kɛn bɛ ka jira k'a fɔ a kɛn bɛ k'i ɲɛmada ko in fɛ kosɛbɛ ko barisabu ka da kan u yɛrɛ kɛn bɛ ka labɛn sabati jamana wagandenba ni o ye trésor ye ka nafolo in lase ye min bɛ se ka to ko in di mɛn senna. Burkina Faso jamana kɔnɔ General Gilbert Diendéré Blaise Compaoré ka lakana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma min kun b'a fɛ ka furanjɛrɔ ka fɔ jaso san 2015 n'a ma sira sɔrɔ ni o kɛra sababu ye k'a minɛ ale kun ka lapasabaw kun ye a jira k'a fɔ u b'a fɛ ka fiɲɛbɔda ɲini a ye kiri ɲɛmaw fɛ a ka se ka labila yanni kiri mago ka jɔ a la nka kunnafoniw ye a jira k'a fɔ General Gilbert Diendéré min ye kiri ɲɛmaw ye u y'a jira k'a fɔ fiɲɛbɔda tɛ se di a ma cogo si la ni o ye liberté provisoire ye ka sabu kɛ fɛn min ye ni a tora ka labila ko fiɲɛbɔda dira ma bɛɛ ko jamana basigi bɛ sɔn ka tiɲɛ o de kosɔn min ye a ka lapasaba dɔ la kelen ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Maître Barthélémy Mathieu Somé o y'a jira k'a fɔ ale tɛna ko in don nin cogo in na a n'a laban ka wuli ka se a y'a kiiri bulon wɛrɛ la ni ka dusukun kamikami jira min bɛ se ka to u bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ a ko barisabu ka da kan ko a kun kan ka lasago ka hakɛw minnu kɛ ɲɛɲininiw bɛɛ lajɛlen ka kɛ k'u ban ko hakɛ dafara ko kumana ko a ka kan ko u ka ma a y'a min ye fiɲɛbɔda da ye a ka di a ma ko olu bɛ se ka kiiri ɲɛma banguw kɛ fɛn min ye ko tɛ dɔwɛrɛ ye ko jamana denw dɔw olu ka nisɔngoya kana na jira ni ko in kɛra kɛfɛn ye ko b'a jira k'a fɔ k'a ma sariya labato k'a kɛ mɛ ka dɔw de ɲɛda filɛ ni ka ikuru sariya kan ko fana bɛ faamu ko barisabu ka da kan ko General Jibril Basole Kwasada in na ale bilala liberté provisoire la ni o ye ka fiɲɛbɔda di a ma nka labanna ka yɛlɛma ka kɛ résidence surveillée walikele assigné à résidence o ye kɔni bɔ mɛ kaso la nka i bɛ yɔrɔ min wɛnɛ kɔni na i se t'i yɛrɛ lɔ ten ko hali o yɛrɛ kɛ ko jamana de hakɛni dɔw de wulila k'u ka nisɔngoya jira ko kumana ko General Gilbert Diendéré a ka bilali ka fiɲɛbɔda di a ma liberté provisoire ko ale ma ayiwa kiri ɲɛma bankun dɔn o ma
Michel Gbagbo Laurent Kudu Gbagbo de dodo min zorola ani Nazara ni nyonje ale bilama ka kiri kungan ka dayele ka beni juma octobre kalo tile mugan Kolwari dugubala Abidjan ayre ka lapasaba ka folani oye Maître Rodrigue Dajeye jaki mi nyashine do amo oye de ka fo aya mekalo la kerengere ni nyana sa 2016 ka ye dandigali do ke kuna fone di cafe dola mi zeve kwa ye kuma fo kuma mi nde kinyanye aya o sembe aya Michel Gbagbo Laurent Kudu Gbagbo dengen aye ajira ka fo minye Kolwari politique maw ko uchama minembe aya ko makeme fla ani biduru minu minene do aya ko marsikalo le bisaba sa 2016 ko ma minene hake kumita makeme fla ani biduru la aya ko makeme sabanyona be minu ni olu minena aya ko olu bilama ko utunumbe inafo ni oya sorla jamana nyama okena ke kundu aya ko imbi ode fo portrait disparu ode mabe jamana kirimo ni uyewele da kanyeshin amo juin kalo la kiri kunganga sigi senganga kiri labana kabo ajwa ko robar sabo kadaka ani madode mineme nyombe wale kile ani madode jakile do nyombe oye kuna foni disomi na yaka kuna foni di olani oye kwashi point komi aya o mami ni ani abjira ka kuma yinge nyomve Laurent Despasa okunte kunu wari jamana kono tangu mebo akademia la France jamana kono okumana minye la pasaba uni aya kiri nyemo jera ka laje ka ko imbo ajwa koro ukoni mise ka yekene mo ku kamun zalo uke yani kiri mako ka jo ula kuna funu ya jara ka fo juma do ka bene octobre ka lotli mugai uka kiri bi daile Togo jamana kono daba wuli be abi wati bo Togo fanga sinamato ni jamana nyama ya so be nyona yen dongo do ni soko ya tama ube ka sigi singa minyi gongora la keru nye ulubi buluda demeson ni lakana tikilama ni nyonje alamsado octobre ka lot leta ani konondo ma sababu nena anina ninga ma bishegi jogi lakana tikilama ka kuna foni dile sababula amabula donia ka fo minyi Togo faba lumeye akomine ngume ka ke iba foko aywa ka suma dobe bara sabu kadaka aya ma chamanzira ne kundo ibole ki pete aya minye karai ukata wulila fado fe bela jele tora ikaso ama wuladonia ka fo minye moto taxi ni kelengele nunye olu do de kumeka mununu Togo fa bala lume lakana tila mo fene kengume ka yoro chama mine bara sabu kadaka fanga sinamato ngengume ka jara ka fo bitama boloda kata kunje yoro mina uye farafina tlebi yamba jamana ukato communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO jabala obita yede ni ngata danigeli ka jara ka fo umagote fora nyasingbe ka fangana ble lakana tila mo tarake ka yemine ka fatiu Gabon jamana kunga nazarala toma Union Européenne ye danigeli doke alamsa octobre kalot leta ani konondo mi nzembe ubeka nyine Gabon ma nyemo fe ko sa 2016 kalata ko fe manga sembe ku ka segasegeli dayele mi se ka to ko minungera maminungera ko ke bawye holubise ka shido aya ko oye ukalla nyine doye uba fe Gabon ma nyemo ka minge ambi awladanya ka fo Gabon ma nyemo ni nazarala toma Union Européenne ko ni zebe ko filime nyonga chiemo kabini kalata ngoni indemena aya ode ko so Gabon ka uka ministre mimbe no ni anyeshine do kuna foni koma ni jamana nyama so ka babu sendigi do Alain Claude Belibinze alekele ka kuma me ka bo nazarala toma Union Européenne yora ko ni ngona wambe kuminya to nazarala toma Union Européenne ni ndalaga inlase ko barasabu kadaka ni segasegeli dayele ko ni ndo kaba ko ni ngembe wa obese na fana barasabu kadaka Gabon jamana era de wele daka nyeshi jesergina ni setege jamana ko kiriblo groupe international CPI mo ko mingera jumping ni uninyo nje ko kana segasegeli ke akokunga maming mana ke jakitigi otigila maka do ko kuma fono ya sorla jensergana ni setigi jamana ko kiriblo groupe international CPI te aya kiriblo doy de non te ko no ye doy ko segasegeli besina kaba ko kuma na ko nazarala toma Union Européenne ko nga donc afo olu ko ni ubeka femi mbobi aya kuma na ngi do fo do ko ba ko kembe ufe kaba Kenya jamana kunganguma na ame awladonia ka fo farafina chamanje yamba jekulu mi wele ko conférence internationale des régions des Grands Lacs oluka sigido dayelela uka nyongume ko wulumlana do mingera Congo Faba Brazzaville ama awladonia ka fo Congo Brazzaville jamana nyama Denis Sassou Nguesso ere de kembe conférence internationale de la région des Grands Lacs ere ma nyama ye asembe Kenya kunganguma nana barasabu kadaka jamana nyama farala nyonga ka nyini jamana nyama Denis Sassou Nguesso fe leni akala je kaseba kono koro ka Kenya nzegere barasabu kadaka kalata mimbe ka buluda Kenya jamana kono ni abiga octobre kalot limugani woro nata
ni maa mun farati bɛɛ a bɛ laban ka taa ka maaw bolo da barisabu ka da ka kalata in maa minnu sɔn min ka jan olu caman kan bɛ ko a mankan dan dɛ Raila Odinga fanga senamatonw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu cɛbɔ kɛmɛ ka jira k'a fɔ sen de la ko barisabu ka da ka kalata labɛnni jɛkulu maa caman bɛ ka danaya t'u kan a barata Uhuru Kenyatta dun kɛmɛ ka jira k'a fɔ min ye kalata labɛnni jɛkulu ye wale kelen octobre kalo tile 26 jamanakuntigi kalata ko cɛcogo tɛ la o tɛmɛnen kɔfɛ Uhuru Kenyatta yɛrɛ fɛnɛ kɛmɛ kɛ murukuru ndakoya jamana ɲɛmaa caman kɔrɔ minnu kɛmɛ ka ɲini a fɛ a ka to u kana surunani dɔ la jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa Uhuru Kenyatta ko ka jamana ko gwɛlɛya t'a kɔnɔ ko kumana ko a man kan maa k'a fɔ k'i bɛna gwɛlɛya ba a ko kɔni gwɛlɛyalen don o de kosɔn farafinna jamana ninnu camancɛ an b'a fɛ ni o ye pays du Grand Lac ye o ko k'u bi a ɲini Denis Sassou Nguesso fɛ a ka se Kenya jamana kɔnɔ ka taa kuma maaw ni ɲɔgɔn cɛ o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye ka waleɲuman dɔnboli kɛ ka ɲɛsin ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o cɛ a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma